n'ambora ye bɛnde duw kɔnɔ gɛlɛya bi fa bɛɛ fɛ denw ti ɲɔgɔn fɛ cɛ n'a muso ni ɲɔgɔn cɛ patikuloma ɲɛ jugu bɔnna bisimilahi rahmani rahim a sɛbɛ sɛ 19 njubani sokɔnɔ njubani ɲaga yɔrɔ i bi mɔgɔ minnu bi to ka njubani faga a man ɲi tarawele njubani ka balimaya ma nɔgɔ dɛ ni ye njubani kelen faga dɔ in b'a si kɛ o ti gɛrɛ dɔwɛrɛ la bilen o de la ni ye njubani minnu kelen kelen y'a dama dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ kelen de fagara mɔgɔ min ka baara ye njubani fagaba ye i b'a ye a dɔw bɛ to kɔɲɔso la dɔrɔn kelen bɛ taa njubani ye kɔnɔ ye a bɛ kalifa mɔgɔw la de yan dɔ kɛ n'o tɛ n'i taara Maka i bɛ ɲɔ san ka d'u ma ye o balimatɔ o tigɛ n'i taara Maka f'u b'a fɔ ko k'an Fatumata tɛ ka kɔnɔ n'o Fatumata tɛ ka kɔnɔ diɲɛ bilen mais kɔnɔw bonyatɔ de don njubani bɛ ɲaga da dɔw ka fenêtre la a bɛ ɲaga da dɔw ka ɲɛgɛn na tuma na n'a ye ɲaga da dɔrɔn sin k'i ma bɔ a la i k'a labɛn ko ɲuman a ka se k'a tɔrɔ bon o njubani ɲaga kɔrɔ de n'i ye basmalatou sɛbɛn n'o ye bisimilahi rahmani rahim 19 i bɛ njubani ɲaga kɔrɔ jeni n'i y'a jeni a mugu i b'i jija k'a funfun nasi in na den minnu cɛnnen don dɔrɔkutalaw juyɛminɛw bɛnde du min kɔnɔ cɛ n'a muso an ti bɛn n'an ko bi ka desini ka gɛlɛn e ka i jija ka nin kɛ ji la dɔrɔn o k'a min n'a seriw kɔnɔ balaw kɔnɔ o b'a la o ye kɛnɛmata ye mais ala y'a latigɛ minnu kana ni jiw ye mawuludu kɛyɔrɔ la a ma se aw ka dɔwɛrɛ kɛ tuguni o ji dɛ a ye taa n'a ye a ka du kɔnɔ kɔrɔbɔli kɛ dɔrɔn n'i b'a kɛ dɔrɔn a fɔ ala nin ti ji gɔnza ye dɛ ne ye nin de sɔrɔ i ka kira bange yɔrɔ la ala i ka kira valeur jira ne na n b'a fɛ n den ka passer examen na ji d'a ma kuma ni ala ye fɔlɔ ala ni kira pese fɔlɔ ala nin ji bɔra mawuludu kɛyɔrɔ de la o tuma ji gɔnzan tɛ dɛ ala kira ji de don kuma na kira valeur jira ne na ala ne ma den sɔrɔ a min sanwó-ala i bɛ den jira n na yan o tuma o y'an kɔrɔ ko waati sera